Bon, clé konna na am se ka mɔgɔ ba saba dɔni mɔgɔ ba naani ta tile kelen kɔnɔna na. Bon, salon baara ni ɲinan ta presque a bɛɛ ye kelen ye. Dɔrɔn ɲinan dɔrɔn mɔgɔw de ma bɔ kosɛbɛ k'a fɔ ka u bɛ na recensement kɛ. Fo n'an yɛrɛ wulila ka don mɔgɔw kan. Donc n'an wulila ka tagama an bɛ carte di an ka mɔgɔw ma u bɛ tagama mɔgɔw sigiyɔrɔ la dunanw bɛ ka jigin yɔrɔ minnu na u bɛ taa yen nɔ i b'a ye caman bɛ recensement kɛ sinon n'a tora ten k'a fɔ k'u ka wuli ko ka na u yɛrɛ ye caman bɛ saliya ka na o dɔrɔn de ye différence ye sinon différence foyi tɛ. Bon gɛlɛyaba tɛ baara in na an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya yɛrɛ t'a la sabula Ala kama baara don gɛlɛya kelen min b'a la dɔrɔn o ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ de tɛ courage sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ wuli ka na u ye recenser u yɛrɛ ye mais alhamdulilayi n'i tagamana ka don kan n'an wulila ka s'u ma k'a ɲɛ f'u ɲɛna i b'a ye u bɛ recensement kɛ problème foyi t'a la. An ka baara ye accueil ka mɔgɔw bisimila k'u ladon en même temps fana an bɛ carte fana feere mɔgɔ ma pour que a ka dɔn mɔgɔ hakɛ min nana mobili kɔnɔna la. Bon tile kɔnɔ vraiment an bɛ se ka mɔgɔ min sɛbɛn k'a daminɛ fo 2000 ka taa 4000 na tuma dɔ la an b'o sɛbɛn quoi. Bon vraiment jama nata fanga ka bon mais min bɛ k'an ka fɛn yɛrɛ sumaya dɔɔni o ye information ye parce que mɔgɔ minnu nana so rɔ a caman bɛ u t'a kalama k'an bɛ yan. Bon vraiment n'u u sera ka an ladɔnniya k'a fɔ k'an bɛ yan yɛrɛ an fana tɛ gansan na an bɛ yan pour que nombre min bɛ di 26 mars la karamɔgɔ ma a bɛ bɔ anw de fan fɛ pour que mɔgɔw ka se ka na a bɛɛ bɛ se ka sɛbɛn an bolo n'a kɔni sera yan parce que an ka ca quoi an tilatilalen don fan bɛɛ fɛ. Bon welekan min bɛ ne fɛ an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo Ala min ye ɲinan ta jira an na Ala ka san wɛrɛ ta jira an na an karamɔgɔ Ala k'an mɛn an ɲɛ Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔ ɲuman ye Ala k'an yɛrɛ dama k'an kanu don ɲɔgɔn na wa an b'o de foli kɛ hakɛto b'a la salamadu. Olu la an ka baara ye recensement de ye mɔgɔ minnu bɛ na ka carte feere olu ma san o san a bɛ fɔ ko mɔgɔ ba hakɛ de nana a ka ca Ala fɛ mɔgɔ minnu bɛna carte ta n'an ye carte feere minnu ma an b'olu de fo fɔ. Bon tabali kunda kɔni tabali min bɛ sɔrɔ yan nɔ a bɛ taa fo tabali 30 ɲɔgɔn na machine mɔgɔ minnu bɛ recensement kɛ ni carte min b'u bolo ka tile ka yaala ka fara tabaliw kan n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa fo maa 60 ani dɔɔnin na carte min feere di an ma an b'a di nabɔ ma dɔrɔmɛ 10 den kelen voilà bon an bɛ tabali min kɔnɔ an bɛ se ka kuma an bɛ tabali min kan an bɛ tabali min kan don o don an bɛ maa 400 dɔɔnin de recenser yan nɔ k'a daminɛ sibiri sɔgɔmada fɛ ka na bila sisan la don o don a mana dɔgɔya cogo o cogo an bɛ mɔgɔ 500 ɲɔgɔn si recenser. Bon mɔgɔ nata kɔni cɛra kunun mari mun ka bi kɔni mɔgɔ nata ka ca yɛrɛ kosɛbɛ k'a bɛ dugu jɛra an bɛ baara la a bɛɛ tɛ se ka recenser hali an bɛ mɔgɔ caman ye u b'a fɔ k'u bɛ taa ka na mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ma carte ta o de ka ca minnu y'a ta ye. Carte ni mun filɛ nin ye o bɛ nin carte ni mun filɛ nin an bolo nin sisan o bɛ nin carte ka mana kala tan sisan o b'o kɛ dɔrɔmɛ 50 sisan ni juru bɛ k'a la o bɛ kɛ dɔrɔmɛ o bɛ bɛn 90 ma tile kɔnɔ sisan mɔgɔ 10,000 kɔ tile o bɛ se ka recenser comme ake bolofara ka caya an ta ye ake recensement ye an m'o baara dɔ kɛ yan Bangoni Jagɛnɛbugu la jama kɔni an b'a ɲini mɔgɔ fɛ u ka se ka bɔ recensement kɛra pour que a ka se ka dɔn mɔgɔ ba kɛ min ye recenser u ka se ka na o la ne yɛrɛ ni mɔgɔ baden dɔ bɛ na sisan olu bɛɛ tɛ se ka recenser pour que mɔgɔ ka se ka recenser fo mɔgɔ ka bɔ ka na carte nin ta sisan wala a bɛ dɔn sisan mɔgɔ hakɛ min yɛrɛ dɔnna sisan o recenser ra ne yɛrɛ baara nin kɔni a ka gɛlɛn dɔɔni su ni tile an bɛ ka mɔgɔ recenser an bɛ nin baara dɔ la yan. An nana mawuludu la ɲinan ta a ɲɔgɔn ma kɛ quoi voilà ne recenser tɔ yɛrɛ de nin quoi ne kuma recenser fɔlɔ ko kun ka ca an kun bɛ baara la an ka yɔrɔ organisateur ye dugumɔgɔw fana don donc an kun bɛ baara la ko sɔn tiɲɛ la an ma se ka recensement kɛ fɔlɔ n b'a fɛ bɛɛ ka recensement kɛ hali petini ne y'a recenser bon puis fana k'an ka karamɔgɔcɛ fana bila n ka kana recensement kɛ a nafa ka bon mɔgɔ hakɛya min nana mawuludu la o bɛ dɔn tiɲɛna a nafa ka bon fo ka taa tɛmɛ donc vraiment an bɛ karamɔgɔ Hedera yɛrɛ n b'a n'a ka denbaya bɛɛ fo dan tɛ foli min na. Aye bonne ne karamɔgɔ cɛ mina kuma wuli bali la bɛɛ man